Bi kumakan kelen no i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na Asimi Goïta Choguel Kokala Maïga transition ɲɛma kura transition premier ministre kura donze ɲuman bɛ ni maa fila u kɔrɔ bi walasa ka walawalali ko o kow la an kɔni an ye wele bila kunnafonidila ma naani ma o maa fɔlɔ o ye Boubacar Païtaw ye ale bɛ baara kɛ gafe sɛbɛnyɔrɔ la min bɛ wele ko aujourd'hui Païtaw an b'a fɔ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ i yɛrɛ bisimila. Okay. An ka maa filanan o ye Zao Ahmed Bamba ye journal Le Coq ale y'o maa ɲɛmaa ye Bamba an b'a fɔ bisimila. An ka maa welelen sabanan o ye Amadou Kamara Sherifila TV ale fana kɔni ale kɛnɛ sɔrɔ Amadou an b'a fɔ i bisimila. Merci Barou pour l'invitation. Maa welelen naaninan o ye maa ye min kɔni dɔnnen don plateau in kan kosɛbɛ o ye Basaro Aidara ale bɛ a ma pla Basaro an b'a fɔ i bisimila. Barou i ni sɔgɔma. Ayiwa yɛrɛ bisimila. Ayiwa nin de an donkan ye Païtaw an na kuma ɲininkali daminɛ e la ɲininkali datugunen don o ye awɔ ayi donsen jumɛn bɛ Choguel ni Asimi olu ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya ye ka transition dirige a donsen ka ɲi wa walima a man ɲi ɲininkali datugunen don. Bon Barou ko jaabi ta tiɲɛ na a bɛ gɛlɛya ma parce que politique ko la awɔ ayi ne hakili la n'i ko i b'o jaabi ta i bɛ fɛ. I dun kuma in b'a fɛ ka bugu i bolo dɛ. Ayi bon ne ka a jaabi awɔ ayi. Awɔ ayi an bɛ tila ka kuma di ma i ko ɲɛfɔ. Ah bon o yɔrɔ de bɛ ka gɛlɛya ma parce que awɔ ayi ni bon ne t'a dɔn min don parce que politique ko don. Ayiwa bon parce que a tɔgɔ n b'a fɔ cogo min paramètre baden de kan ka na o paramètre kelen o kelen peut-être dɔw ye awɔ ye dɔw ye ayi ye mais a globalement k'a fɔ awɔ ayi o de ka gɛlɛn ma. Zao Asimi transition kɔni maa kuraw sigira ɲɛma kuraw sigira donsen ka ɲi wa walima a man ɲi wa awɔ ayi. N bɛ se ka fɔ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ Ayiwa o bɛ se ka kɛ fɛn ye ne yɛrɛ bolo minnu bɛ se k'a ɲɛ. taabolo fɔlɔw ka ɲi wa. mɔgɔw yɛrɛ ka sugandili yɛrɛ cogoya o y'a to ne bɛ se ka fɔ n k'a ka ɲi. Ayiwa Basaro ɲininkali kelen. Je crois que Païtaw ye min fɔ ka gɛlɛn o de ye kuma in jaabi ye parce que k'a fɔ k'i bɛ a datugulen fɔ ten awɔ min a ye nin cogoya in na baro bɛ gɛlɛya parce que a bɛ dépend ko cogoya la komi i m'a daminɛ bolo n'i ko k'i b'o awɔ fɔ en tout cas an bɛ min kɔni kalama depuis coup d'état in wagati les deux acteurs se sont retrouvés enfin pour une fois c'est-à-dire minnu ye coup d'état kɛ sɔrɔdasiw ani minnu ka wulikajɔ na ni. O bɛ kɛ taabolo ɲuman ye wa. ɲininkali ye laɲini o ye ayiwa nka est-ce que o don o de ye kuma wɛrɛ ye sisan. Kamara ɲininkali datugunen don. I ka ɲininkali tɔw y'a fɔ cogo min na ne tɛna fɔ ten bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko su min bɛ ja o bɛ dɔn depuis o wula tile bon ne bɛ se ka fɔ ni jɛ in a daminɛ cogo man ɲi. Ayiwa Païtaw wagati sera ka walawalali kɛ Choguel Kokala Maïga ale kɔni y'a ka dantigɛli fɔlɔw kɛ a ka premier conseil de cabinet kɔnɔ e ye mun faamu o kumaw la. tɔgɔ Barou n'i ye Choguel ka kumaw ta n bɛ point dama dɔrɔn ta ani ka comparer Asimi komi i ko Djio ka comparer Asimi ta la i b'a ye yɔrɔ dɔ la u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ par exemple accord ko la Choguel b'a fɔ une relecture intelligente Asimi b'a fɔ une mise en œuvre intelligente an bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Mali la fɛn ba min bɛ Maliens ni kan fɛn caman bɛ yen. mais o t'a yira k'u fila bɛɛ sigalen don accord in na o t'a fɛ ka accord appliquer intégralement. non n'i ko parce que application intelligente relecture intelligente ayi o tɛ kelen ye o tɛ kelen ye. Ayiwa relecture intelligente ani a tɔgɔ mise en œuvre intelligente. intelligence dun b'a bɛɛ la koyi. ayi o tɛ o. hakilimaya o kelenw tɛ o. parce que an y'a o de fɔra a mɛnna o. bon c'est-à-dire ces jeux de mots intelligent a don ta bɔ ta bon ne m'o de faamu parce que moi je pense que les termes sont très clairs anw b'an ka jamana de nɔfɛ an ka jamana bɛ lafiya cogo min na bɛn ani keleya o bɛ segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na ne hakili la o fɛn na n'i y'o kuma fɔ c'est-à-dire que bɛɛ kan k'o faamuya Mali doctorat bɛ mɔgɔ min bolo o kan k'o faamuya wotorobolila hakɛto b'u yɔrɔ c'est-à-dire u ma dɔgɔyama tɛ o kan ka o faamuya lɔgɔcila u ma dɔgɔyama tɛ o kan k'o faamuya. C'est-à-dire que journaliste kan k'a faamuya bɛɛ kan k'a faamuya les termes doivent être très clairs mais quand tu dis mise en œuvre intelligente ça veut dire quoi mais alors bon relecture intelligente pourquoi ces jeux de mots alors que a kelen o kelen k'a ta bandaw la ka na Asimi la
a kelen o kelen ye kalakisiyɛn ko a tɔgɔ denni recommandation o ye laɲini ba minnu kɛ k'u b'o o ta ba la ka baara kɛ n'o ye et denni bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya an ka gɛlɛya fanba ye bɛn ani kelenya min tɛ an ka jamana kɔnɔ bon sɛbɛn kelen min bɛ yen ko an bɛɛ gulonnen b'o la Mali ɲɛmɔgɔ maliyɛnw ani banbaciw bɛɛ gulonnen bɛ laseli fɔlɔw la accord yɔrɔ de kuma ma diya e ye kosɛbɛ e bolo voilà donc o yɔrɔ ne m'o faamuya parce que moi je pense que o kan ka fɔ de accord relecture bɛ kɛ wa a bɛ kɛ nin wagati a nin kan ka kɛ an kan ka tɛmɛ nin fɛ ka sɔrɔ ka taa accord relecture la ka bɔ yen bon a tɔgɔ Choguel a tɔgɔ État ka réduction de train de vie de l'État a ye exemple ta Assimi kan bon ne bolo Assimi ta tɛ exemple parce que Assimi ta tɛ réduction de train de vie il faut qu'on soit très clair parce que Assimi ye min fɔ mɔgɔw ye Assimi ye kuma dɔ de fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw m'a faamuya a diyara mɔgɔw ye mɔgɔw wulila ka tɛgɛrɛ fɔ c'est à dire que wari ni Assimi kun ko k'a bɛ taa reverser trésor la en ce moment ne b'a faamu k'a fɔ ko Assimi ye dɔ bɔ État ka charge la mais a wari bɛ to ale yɛrɛ poche kɔnɔ ale bɛ château kɛ n'a ye ale bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a ye o kɔrɔ Assimi b'a wari utiliser ka campagne kɛ a tɔgɔ ye Assimi ta ye a jamu ye Assimi ta ye donc fɛn ma bɔ État ka c'est à dire que train de vie la donc n'i y'ale misali ta Assimi ta kan o fana tɛ misali ɲuman ye e bolo o bɛɛ n'u bolo u bɛɛ bɛna kɛ o cogo la donc o kɔrɔ an bɛ ka fɛn dɔ yira ɲɔgɔn na min tɛ tiɲɛ ye ayiwa Kamara Choguel ye laseli kɛ premier a ka conseil de ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɔnɔ ani a ka ministre Assimi fana ale fana ye laseliw kɛ conseil des ministres kɔnɔ i ye mun tɔmɔ kuma fila o ka laseliw filaw kɔnɔ Baru i ni ce n bɛ renouveau filɛbaga bɛɛ fo ka n ka technicien fo yanni n ka taa i ka o jaabili la bi babu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan ninnu cɛ fila ka jɛ n'o y'u ka diyo ye ne b'a ye cogo fila la d'abord forme ani fond forme na o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye nka fond na o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye mariage ye an bɛ se ka fɔ mariage forcé de don mariage forcé min don n'i ye nin cɛ fila lajɛ n'i ye Assimi ta Assimi k'a sɔrɔ depuis transition in daminɛna kamana min na a ye vice président ye hakilina minnu tun b'o olu la ani Choguel ninnu ka hakilina tɛ kelen fɛn caman bɛ yen nɔ Payitaw ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan c'est extrêmement important n'i ye bɛɛ b'a dɔn bi transition a fɔra laɲini dɔw de b'u bolo parce que fɛn min fɔlen don k'u ko i teliya ka taa o la accord ni ko kuma minnu b'a la Choguel ni Assimi ka hakilina tɛ kelen u bɛ ka maliyɛnw lasunɔgɔ Choguel ka dantigɛli don min na ne y'a mɛn Choguel ko une relecture intelligente ne taara n ye dictionnaire lajɛ relecture intelligente o y'a sɔrɔ yan'o cɛ Assimi fɔlɔ de ko mise en œuvre intelligente mais je me suis dit que ni jeu de mots nafa jumɛn de b'a la u ka yan'u ka taa fɔ tubabukan yɛrɛ la u k'a kɔrɔfɔ ne ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n y'a ye k'a fɔ a fila tɛ taa ni ɲɔgɔn ye diɲɛ fan si fɛ mise en œuvre intelligente ani relecture intelligente ça veut dire que Choguel bɛ ka hakili a t'a fɔ Assimi bɛ k'a ta fɔ mais nin bɛɛ la maliyɛnw yɛrɛ ta ye jumɛn ye ɲininkali tun bɛ yen sisan wagati sera Assimi ni Choguel u fila bɛɛ k'u jɔ jɔyɔrɔ la u bɛnnen tɛ kan kelen kan non u bɛ ka ninnu tɛ se ka bɛn kan kelen kan bɛɛ bɛ mɔgɔ bɛ Choguel dɔn kabini Choguel ma kɛ depuis mouvement in daminɛ wagati hakilina minnu bɛ Choguel la accord ko in na bari maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ale ni Assimi ta tɛ kelen ani a tɛ kelen ye a tɛ kelen maintenant problème bɛna kɛ jumɛn ye an bɛ ka taa transition tɔ man jan ne sirannen ba de don parce que an bɛ tila ni jeu de jamu ni jeu de mots ni fɛn ninnu na réalité yɛrɛ dun bɛ priorités bɛ yen nɔ donc il est temps ninnu fila u ka bɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna accord in parce que olu bɛ ka min fɔ a tɛ se ka kɛ quoi a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ cogo si la kɛcogo t'a la quoi. Zawo Assimi ale ye dan tigɛ conseil des ministres don Choguel Mayiga ale fana y'a dan tigɛ u b'a fɛ ka taa n'an ye min. Bon n'i ye ne ɲininka sani ka to n ka don kuma kɔnɔ fɔlɔ n bɛ an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko Alahu Taala min ye bi dɔ in jira anw na a ka ɲɔgɔn caman jira anw na k'an kɛnɛman to k'an to hɛrɛ kɔnɔna na a kɛtɔ b'a la sabu ni donna kuma kɔnɔ a bɛ se ka kɛ kuma bɛ digi dɔ la a tɛ digi dɔ la n'a digira minnu na o ka yafa n ma fili don nka n'i ye ne ɲininka k'a fɔ ko Assimi Goïta ni Choguel ka jɛn ko a ka ɲi wa walima a man ɲi n bɛ se k'a fɔ a ka ɲi sira jumɛn fɛ maa fila de tun bɛ yen olu tun ma ɲɔgɔn faamu yɔrɔ dɔw la
nga ala nana kɛ ko taabolo yɛlɛmalen k'a fɔ ko Asimi ye jamana kuntigiya ta M5 min ye kɛlɛ kɛ ka Laji Burama ka fanga bin olu kun y'o yɛrɛ kɛ bolokɔfɛnw ye olu kun y'a ye k'a fɔ k'olu dɛnnen don kɛrɛfɛ sisan olu donna kɔnɔ olu ye minnu fɔ ka taa IBK ma k'a fɔ ko jamana taabolo man ɲi ni fanga dira olu yɛrɛ ma an bɛ sigi de k'o lajɛ o y'a fɔlɔ ye nka n'i y'a jateminɛ Sogɛli a ye ministeriyaw kɛ ka tɛmɛ nka kɛ gouvernement ɲɛmaa nin y'a fɔlɔ ye a ka kɛ o ye nka n bɛ se k'a fɔ ko ni maa kumana ka tɛmɛ i tɛ minɛ foyi ma n'i kumakan tɛ fɔlɔ nanzarakan na an tun b'a fɔ ko la parole s'envole l'écrit reste nka bi an bɛ don min na a fila bɛɛ bɛ yen la parole reste l'écrit reste parce que n'i ye maaw kumakanw ta k'o jaw ta o kumatɔ Jean Yiriga kɔnɔ a bɛ yen a tɛ tunu o y'a fɔlɔ ye nka n'i ye u ka taabolo lajɛ nin tun ye kuma dɔ fɔ accord ko kan n tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔnin kan tant que ni man da don la fɔlɔ ka sɔrɔ ka segin ka na dɔn in kan n'i ye Mali ka accord pour la paix et pour la réconciliation a fɔra ko accord min ɲɛsinnen don an ka bɛn ani an ka lafiya kama accord nin kɔnɔ a bolo fura 17 bɛ yen ministre min bɛ an ka affaires étrangères kunna bi n'o ye Ablaye Diop ye mais hakili b'a la k'a fɔ commission tun bɛ baara la waati min na a ye yɔrɔ 17 yira k'a fɔ k'olu ka bɔ a kɔnɔ nka olu ma bɔ a kɔnɔ ni nin nana fɔ k'a fɔ ko an b'a a ko latimɛ ni fɛlɛ ye dɔ ko ko an b'a latimɛ ni keguya ye ninnu fila bɛɛ ka laɲini a ka gɛlɛn nka accord nin pour que a ka se ka maliyɛnw nafa fɛnw b'a kɔnɔ f'olu ka bɔ a kɔnɔ non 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 parce que i ye kuma di ma n ye o yɔrɔnin dafa Payitaw ka yɔrɔ la bon sisan min ye Sogɛli ni Asimi ka jɛ baara ye n bɛ se k'a fɔ a taabolo ka ɲi sabu n'i y'a jateminɛ hali ministre minnu sugandila bi ka bila gouvernement kɔnɔ a ministre caman bɛ a si ma deli ka ministeriya kɛ mais n'i y'a caman ka parcours lajɛ directeuriyaw ni fɛnw na u y'o généraux fin jamana bɛ yɔrɔ min na bi fo jamana ka bɔ yɛrɛko la ka kɛ jamana ko ye ne yɛrɛ bolo an bɛ sira min kan an bɛ ka jamana ko de daminɛ sisan ayiwa Basaru Sogɛli M5 kɔnɔ miirina dɔw tun b'a la ka jamana lawaleya Asimi Goyita miirina dɔw b'a la ka jamana lawaleya ninnu fila u ka jɛ ka kɛɲɛ n'u ka dantigɛliw ye e bolo u bɛ taa n'a ye sira jumɛn kan kuma ye fila ye o ye laɲini ye ani an ɲɛ bɛ min na bi au fait parce que n'i ye ko jateminɛ i b'a ye ko laɲiniw ka ɲi parce que déclaration minnu kɛra même si souvent an bɛ ɲɔgɔn ɲininka transition durée la parce que kuma minnu fɔra an bɛ taa assise bɛ kɛ lecture bien application intelligente de l'accord min ye terrain de vie de l'État ye assise nationale minnu kuma ninnu bɛɛ fɔra i mana nin bɛɛ jateminɛ i b'a ye ko ŋaniyaw ka ɲi mais la question que on doit se poser c'est que est-ce que nin bɛɛ bɛna se ka kɛ ka bɛn waati kofɔlen n'o ye dans les 8 mois à venir n'an jɛna waati évaluation kɔ fɔlɔ kuma minnu fɔra ka se ka walawalali ko la an bɛ tila ka kuma waati oui c'est-à-dire kuma ninnu ka ɲi en fait c'est ce qui est ça le problème n y'o de fɔ kuma daminɛ na i ka ɲininkali fɔlɔ la i y'o ko sala ko oui kuma datugulen c'est-à-dire awɔ ou bien ayi transition ta cogoya ɲininiw ka gɛlɛn parce que min fɔra o ye ko ye laɲini min ye bi an bɛ cogoya min na jamana in kɔnɔ pour que jamana in ka bɔ dingɛ la fɛn minnu don fɛn sabatilen don a baara kan ka waleya n'o ye lakanako ta ye parce que u fila bɛɛ bɛnna ko an bɛ waati min na bi jamana lakana o tɔ kan ka sinsin ka taa fɛ min ye jamana kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kɔfɛ ta ye c'est qu'on appelle sur le plan sécuritaire et la défense ko k'a bɛɛ kɛ cogo min na Mali bɛ gɛlɛya min na lakanako ta la o bɛ se ka sabati cogoya min na o bɛɛ kumana Sogɛli yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ko mɔgɔ kana to bi tuguni i b'i servir état la c'est-à-dire on ne se sert pas d'être ministre mais il faut servir un peu l'état a y'o kuma fɔ o ye ko ye c'est-à-dire bi maliyɛn bɛɛ ka laɲini ko nin ye o ɲɔgɔn kelen kɔfɛ o dɔnsen bɛ gouvernement kɔrɔ wa non parce que ne tɛ se ka fɔ n k'o b'a kɔrɔ d'ailleurs n'an bɛna kuma kɔnɔ on va en venir parce que n'o ye assise ko in ye moi je me pose la question assise nous finalement nafa jumɛn de b'a la parce que depuis coup d'état do ou bien comment on appelle parachèvement do sɔrɔdasiw jumɛn nin fɔ ko déni ko olu bɛna baara kɛ n'o waleyali ye aujourd'hui nous sommes dans un gouvernement de 28 ministres au fait est-ce que c'est l'exemple palpable pour que train de vie de l'État ou bien c'est qu'à diminuer tout nia donc je me pose la question assise min n'olu bɛna kɛ ni Sogɛli va peut-être téléguider nous assise ou bana recommandation mena bla ola
gouvernement mena, est-ce que olu bena ou appliquer wa? Parce que c'est aussi ça la question en fait. Parce qu'il s'agit pas d'aller vers des conférences ça dit djeba nununke, mais minu meta a kono. Est-ce que a waleyali a bena ke chodi? C'est pourquoi nega famia la assis de refondation ni fait ni moba ke gouvernement, c'est-à-dire gouvernement légitime manasi ou quoi que début du mandat kono. Donc olu be se ka baraka a kono parce que era de la nyini noke o la nyini be se ka wala mais maoreka la nyini ko e ko wala wajibi la comment la baraka gele. Et d'ailleurs comme je l'ai dit, le gouvernement de 28 ministres aujourd'hui n'est pas l'exemple palpant Denis Koina parce que Denis ko gouvernement ngaski a 25 ans et moi mettre en œuvre l'état qui va baisser. Je crois que la première des choses, c'est qu'il fallait faire un gouvernement moins de 25. C'est qu'il y a un gouvernement avec 28 membres du gouvernement. Paitao, Malion Chama, Madola, Ambafo, Mohote Lame, Marabao, Barauke, ou Kelena, Andua et Gel Sikira, Aye, Machama Lame, Aoula Kasema, Chama Fei, Asimingo Italie, Fanave Mao Lamenina, donc Mabseka Foko, tableau in Kaima. Bon, Sylvie, sincèrement, et ni chef là seulement yala inteo ka wuli ka do mo ka inteo na fatala non na fatala parce que tout simplement malikoute ni a fo souvent abi gamo la mais c'est la vérité malikoute parce que jusqu'à présent ni malikodo 9 mois ibeka talen ko fait ni surasu asimina jenyon tay malikoyi sans sorantia maintenant 9 mois après ou nana jusqu'à présent parce que né ou de faux fait vous était qui va se galonga ou 9 mois d'amna ni galon yi en 9 mois que galonga galo taw sema oui bandaw mine katana et kala démissionner ali aux circonstances où il fait nous faut contrôle là au bekra galonga asiminga na sigi o galon kelenga kana et alage et atoro ka chogal sigi ka premier ministre et les questions de fond mo abeka jamana takayela ka ke mo koyi. C'est ça le problème. Le gros du problème, c'est ça. Les questions de fond aujourd'hui, c'est que Mali doit même Mali fan fait. Nous, Shira, ou Taroubi clé, nous clé, ou Taroubi chi. Ou Tita Monique, ou Tita Sénéque, ou Tita Ekola, docteur Sauté, il faut voter. La canate j'arrive. Oui, mot inclusivité. Moi, tu m'as dit la crève. Andunya ka fo ni chef la uka kuma di maoma wal ma uka si maoma mais hotel et si ribe no de fo ça inclusivité ni ami nyoko ndenge ni chef matin muna et mo do de wula ibeka no fe wakati la ko ibeka nige chedo chete ça c'est autre chose mais mo go do de wula malon de do uka akedo wula ko président nige donc ay nige aka wala semaine en face il y avait des forces hostiles à ce changement qui dit que le président ama Mali berama président nyuma soro katema ibeka ka u fana u argument avancé ndama nyami ko o ibeka bina maintenant minu ko ibeka mai ko ibeka kataka ne agla logiquement au lieu de kanga na kawule aw de ko ibeka mai sincèrement avec tienka non ni tienka ni maloko baru ede ka Mali président il y a pas de problème ni maloko kamara ka Mali président problème mi ni maloko basaro ka premier ministre où est le problème maintenant Mali diko jom se gagner bo ibe parti là était parti là amti wole kana Mali kena ko donc mais ne mi ou sigi ka clac ni parti kana ni mo do ni association kana ni mo do ni centrale kana ni mo do mais vous voulez anga ola ko ka jamana ko taka frafara ka ke partage de gâteau yi beitata donc tellement que 25 years moubo ou trafo 28 là et vous voulez que anga sigi ko lage ko à l'issue de tout ça maintenant anga bateau Mali be Tchogel ni Assimi Bolobi ou Betanaïni, personne ne le sait. Personne ne le sait. Parce que même la question du CNT, ils ont occulté ça. Mais Beba no CNT ce qu'il a dit. Ameklaka Madima Orola Camara Tchogel koni ale tamake kanyesi premier ministre Koro Chama fe ayara ka foko ankila ko Mokhtar ko masonga abismillah et puis ka mu fo soal kan uliga jola Barou il est temps malien anga shigi anga ke malien quoi wati shira malido anga shigi an rema ne shogal kani tamanye adone yelela dogo me camera muna non ni ti moko be image la mba fe kaira djemo la ou be kaira malido na mais quand la image soin animé kata Mali joli sera c'est pas la même chose ni tama inkoni fin parce que maintenant Michel demande drondima
ale taara premier ministre damadɔ bɛ yen par exemple n'i y'a jateminɛ a taara fɛn fɛn nɔ l'ancien premier ministre Musa Mara jɔn y'a kɛ premier ministre ye jɔn ye Musa Mara kɛ premier ministre IBK tɛ wa e ye mɔgɔ min ka régime kɛlɛ o ye mɔgɔ min suganti k'o kɛ premier ministre baro an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ sa e bɛ se ka taa mun ɲini o fɛ k'e n'o bɛ bɛn fɛn dɔ kan min bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la parce que e y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka mara kɛkojugu o de kɛra sababu ka jamana in coro e bɛ tila ka taa baro o ye ka ɲɔgɔn malasa fali sen kan buta la an ka Choguel bɛ ka image ɲini ça c'est du populisme an bɛ nin ye dɔrɔn n nana fanga la mɔgɔw ye fɛn min fɔ ma n b'a yira k'a fɔ ko n bɛ jama ɲini n bɛ fɛn donc a tun man kan tɛ ka taa premier ministre ninnu fɛ non a ka kan ni a bɛ kɛ a contexte kɔnɔ n'a bɛ kɛ a contexte kɔnɔ fɛn ɲuman don mais nin t'a contexte ye an bɛ pan o yɔrɔ kunna Choguel ne fɛ Choguel kɛlen premier ministre ye a ka kan ka baara fɔlɔfɔlɔ minnu kɛ o tun tɛ ninnu ye quoi i taara premier ministre fɛ i bɛ bɔ ni mun ye nɔ i bɛ mun sɔrɔ olu bolo k'i bɛna hakilina ye mara kɛ yan'ale cɛ hakilina ko tɛ jama ɲini don ka yira diɲɛmɔgɔ la maintenant baro fɛn problème ɲɛnamaw bɛ yen nɔ quoi an bɛ ka olu ye fɛn caman fɔ u ka feuille de route kɔnɔna na charte de parce que jusqu'à présent an bɛ ka baara kɛ ni charte ye donc o waleyaw bɛ yen waati tɔ man jan aw bɛ ka taa nin ko minnu kɛ ninnu ye temps perdu de quoi ça c'est pour amuser la galerie donc an ka bɔ nin kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni c'est essentiel an ka ɲɛsin o ma o ka fisa ni nin ko ninnu ye quoi. Ezawo ko taama lankolon dɔ kɛ. Ne bolo taama lankolon tɛ ni Mali yɛrɛ tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra ministre ye ka tɛmɛ département fɛn fɛn kunna ministre kura min bɛ na ni e bɛ jamana fɛ i kan ka mun y'a to e ka baara ma ɲɛ i bolo i kan k'olu fɔ a ye baara minnu ɲɛna i bolo i kan k'olu fɔ a ye o bɛ kɛ sababu ye a tigi bɛ sira dɔ ta sira min bɛ fisaya jamana ma k'a fɔ ko premier ministre wulila ka taa premier ministre kɔrɔw fɛ yen ko karisa ye nin sigi karisa ma nin sigi ne ta t'o ye dɛ ne ta ye mun ye approche ani a bɛ min sɔrɔ olu bolo parce que mɔgɔ mana baara o baara kɛ ɲuman b'a la juguman b'a la a bɛɛ tɛ kɛ juguman ye a bɛɛ tɛ kɛ ɲuman ye ɲuman b'a la juguman b'a la donc n'i taara ka taa olu ka hakilina ɲini olu ka se ka rapport kɛ k'o di e ma parce que o tɛ se ka yira télé la o olu bɛna fɛn minnu sɛbɛn k'a bila ka taa d'a ma anw ye fili sɔrɔ nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in ɲɛna an bolo o tɛna bɔ télé la o télé ta ye dɔrɔn présentation de ye c'est quelque 3 minutes maximum donc a y'o baara min kɛ ne bolo a ɲɛna parce que a bɛ kɛ sababu ye ale kana fili dɔw sɔrɔ a ka gouvernement kɔnɔ sabu waati min bɛ ale bolo waati korolen don non i kumana ma kuma tigi la mais il faut que n ka yɔrɔnin fɔ donc adamaden c'est comme ni muso bɛ furu sisan musokɔrɔba bɛ bila musomanin kɛrɛfɛ cogo di pour que ka se k'a bilasira n'a donna cɛso kɔnɔ a kan ka nin kɛ n'a y'o kɛ o bɛ kɛ sababu ye a ka furu bɛ ɲa mais n'a ma olu lamɛn a bɛ gɛlɛya a bolo donc an bɛ waati min na i ko sisan Mali mako bɛ fɛn fɛn na a bɛ maliyɛn bɛɛ de a mako bɛ maliyɛn bɛɛ de la maliyɛn bɛɛ de kan ka na k'a fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana in dilan Choguel dɔrɔn tɛ dɛ Choguel ye baara min kɛ o baara daminɛ ka ɲɛ o ka bɔ yen fana an bɛna yɔrɔnin dɔ fɔ pour que mɔgɔw k'a faamu an bɛ waati min na i ko sisan an y'a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ na ne kɔni y'a ye gouvernement mɔgɔw cayala o tɛ parce que n'an ye denni ka baaraw jateminɛ a tun man ka tɛmɛ 25 kan nka ministre dangan minnu taara ka fara premier ministre ka baara kan o fana ye fɛn dɔ ye o bɛ kɛ sababu ye peut-être ka baara dɔw ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ tɛ se ka taa yɔrɔ la a bɛ comme n'i bɛna baara dɔw kalifa mɔgɔw ma d'accord mais an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na i ko bi n'an y'a kɛ yɛrɛ ko ni mɔgɔ ko ye an ka jamana tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ ayiwa Mali yɔrɔ min na Mali mako bɛ fɛn fɛn na ka hakilina de ɲini hakilina ɲuman baro jamana tɛ se ka i bɛ hakɛ to kamara sabu Choguel ye baara min kɛ Modibo Keyita k'a kɛ Mali président fɔlɔ ye mais a ye hakilina ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ o Musa Tarawele fana bɛ hakilina ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ o bɛɛ y'o kɛ ka tɛmɛ donc ni e kɛra premier ministre ye ka tɛmɛ jamana kɔnɔ jamana secret dɔ bɛ e kɔnɔ e bɛ jamana wo dɔw kalama k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'o dɔn ministre fana b'o cogoya kelen na donc an k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo ko ne de bɔra ye ko n t'a dusumakasiya ye n tɛ se ka e dɛmɛ e Sidibe e min kɛra kura ye o kɔrɔ ye ko ne tɛ n ka jamana fɛ. ayiwa Bazaro Choguel kɔni ye wulikajɔw caman kɛ premier ministre kɔrɔw fɛ yen ko Moktar Wane ma sɔn k'a bisimila a dun ka maa bisimila o la fɛnɛ
a taara maa minnu fɛ an ma docteur Bubu Sise fana tɔgɔ mɛn a ko la i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o d'accord an ka kunnafoniw la je crois que Bubu Sise était Bamako yan pour être u ka se ka ɲɔgɔn ye min ye Muktar Wane c'est tout à fait évident en fait Muktar Wane ça c'est tout à fait normal quoi c'est comme normal non parce que Muktar Wane bora ka fait min vécu tout récemment il peut pas composer avec pratiquement le au régime contre là quoi je donne un abna fo na ko fora ko Muktar Wane jamana ko la du non comment an bɛ jamana ko kuma la oui mais sauf que ni Muktar Wane fana ɲininka ale b'a k'ale kɛlɛ min kɛ a ka premier ministre kɔnɔ baara kɛ jamana ka taga ɲɛ de kama donc o bɛɛ kɔfɛ ale Senghor la cogo min na il peut pas accepter aujourd'hui un meilleur mina ka bɔ sur le plan médiatique pour discuter avec un premier ministre qu'il a combattu parce que avec Gelamina Choguel ye o kuma caman fɔ a ka période kɔnɔ il a été traité plusieurs fois d'un premier ministre froid ni ma fini Choguel ma premier ministre froid non je dis il a été traité plusieurs fois non j'ai pas dit Choguel j'ai dit il a été traité plusieurs fois mais Choguel l'a pas soutenu Choguel l'a pas soutenu donc du Maga m'a soutenu pendant donc et d'autant plus que en bebo mo fait bien formé ko qui ne sera ka ko a tse ka reçoit pour des raisons personnelles yala e bi se ka do wala li ke pour raisons personnelles personnel wajibi parce que kureta ni ba kuna fona do kalam bari ba do ko depuis Muktar Wane ka sigli telia Choguel ka nomination kuma de bo no fait parce que selon certaines informations, Muktar Wane et puis Bandao avaient l'information que d'autres personnes voulaient qu'à Choguel le premier ministre. Au dehors, il a été amené à démissionner, à être reconduit systématiquement au fait du au Uronin Kelembe pour y casser. Non, c'est-à-dire, je disais que Choguel, Muktar Wane a une reconduction systématique. C'est parce que Muktar Wane ni Bandao, ils avaient tous pratiquement l'information que Mouawaro me fait gars. Choguel proposé comme premier ministre. Donc pour casser comme on appelle Bintike ou Senghor, il fallait amener Muktar Wane à démissionner. C'est d'ailleurs pour que le ministre Chama Yofo a démissionné na Mogoshi Kunta Kalam. C'est parce qu'il y avait cette urgence. Maintenant, mini déplacement, il faut comprendre que Nega Famille devrait être tapage médiatique d'eau. C'est seulement au fait tapage médiatique d'eau. Nous savons tous que Choguel Bebo Foko c'est un homme très intelligent, il sait ce qu'il veut, même si le gouvernement composition on sait qu'il n'a pas la maîtrise au fait de la situation, gouvernement composition Boyira, Kafoko gouvernement be mina a maîtriser ta boulot. À son grand talent d'avoir de boulot parce que pratiquement tous les postes régaliens fait postes où n'a pas désignera par pratiquement les militaires. Désignera par les militaires. Furato là, à un certain moment, il faut mettre au fait ta démission dans la balance pour pouvoir s'imposer. Mais mi problème, ça pourrait se faire autrement au fait. Et des premiers ministres bien de Fangala. Si tu as besoin de rencontrer tes prédécesseurs, tu les fais appel au fait. Et pour des sujets importants, bien moins sur l'environnement, peut-être qu'elle va à site national au Kumamina, et puis les consulter à l'intérieur. Bamako ka bon, Moka Djan, Amoutiaji be Jamana Fambe. S'il faut à tout moment que premier ministre a cortégé comme baisser au tige oui. Et puis c'est budgétivore aussi. C'est budgétivore. Pour aller rencontrer tel et tel premier ministre. Il faut voir que souvent c'est très coûteux pour l'État. D'autant plus que l'UNTM n'a donné que 10 jours à ce non, juste pour finir, au fait, il y a inclusivité, il faut faire la différence. C'est-à-dire inclusivité, une inclusivité dans l'acte, c'est pas la même chose. Parce que beaucoup de personnes ont été consultées, mais dans les faits, mais donc il faut communiquer pour pouvoir participer un peu dans l'action gouvernementale. Inclusivité gouvernement. Mais l'améliorer droit. Et ne wele baru, qu'on n'a déjà barake. Ne be kan labe o bara waleola, ne ameke bara damene. Donc ne wele gwe na fa jumene yo. Paita o nyingale mwesa dantigelu kera ni ma flaw fe. Akilla pour ola saka na walea gouvernement do de ba ala walea. Cɛ minnu ni muso minnu bɛ gouvernement kɔnɔ bi e bolo u bɛ se ka baara in kɛ wa? Siribe souvent ni ka i ka ɲininkali jaabi mais n kɔrɔ ka kuma dɔ la tile parce que kɔrɔ ka kuma la tile o yɔrɔ oui d'accord parce que Bandao ni Assimi gɛnna Bandao gɛnna ko parce que k'a ye charte sɔsɔ maintenant bi Choguel ni Assimi jɛra ka charte clé sɔsɔ donc o fana kan ka gɛn non mais ni ko bɛ k'a cogo la et donc parce que k'o fɔ kɔrɔ ɲɛna ni dɔ gɛnna min kama ni dɔ wɛrɛ y'o kɛ o fana kan ka gɛn comme olu ye gɛnnikɛlaw ye oui d'accord
Donc maintenant, la question que je me pose au croix, amga comment faire mais faut mali côté poche kodo parce que asimi era au faut ka nogo bola ko mo fla de gena ka bo gouvernement na aller anga jamana nyoni ngata farati dangana donc mali côté mo fla kodo donc kana gouvernement na kalo shaking kono anye miye baru ante croyer muna M5 ko rectification rectification de la transition où y est la tan de ke ka ke memorandum ka di bandauma la tan na kele migra o koni gouvernement tira ka olu ke premier ministre la bana où ya tobla surasu ato gouvernement ta surasu mo bla surasu ma point kele bla d'ailleurs surasu a renforcer radi donc M5 mo be ka rectification mi foyer vraiment au Cambodia ou tese ka rectification foi kenna wa rien ne va changer mo nyuma utaraka do gouvernement kono wa mo nyuma ko ni mo jugu côté o c'est que poste do be i dab se ka do la wa bi se ka ko fale ni wa soro nu ko fale na e ka fo tiena M5 fene ko fale na fu ko ba transition tatuko ma am fe ka fara nyoko nga ka a transition tatuko fale gouvernement bora ga irana gouvernement ti boka irana Sadio revient Sadio ka mo olu be sigi ou non là, et Sorasi Bébé Segui non là, doit bien renforcer. Assimi qui était vice-président, il devient président. Nagila, non l'ou de Kalosé Inkof, ou l'ou flila, ou l'ou n'aime de Kuna Barake, ni flila mina ou il jorobe dogawa, doga fray jorokani. Donc maintenant, Kafo, et qu'on amène à faux, qu'on y gouvernement, à part, à trop, ministère d'Amanamani, mais les ministères régaliens. Sur la soua mogo de ba bela wa mogo koro de lou. Mais en tami, on n'ira nulle part. Donc ce gouvernement angala fo ko amana sigi kakuma parce que nous de fo ni ko kera gato clay anga sigi anga dodi karsala ko mo lugu damne anga dodi karsala ko mo lugu damne ben na maliko ko voilà le problème parce que la question du CNT al nasro ubeka a question occultée ça faisait partie c'est-à-dire que des 10 recommandations. Oui, mais donc mais plainte au cola tribunal là. Plainte au cola au comment de ça? Mais plainte au cola. Et mais mon charte kono. Afora ko nyama nyoko famomina. Ko akata cour constitutionnelle là. Ni asimi ku ya don. Ko aller sigara banda ou la ko ay charte soso. Akunga ta cour constitutionnelle ni nga yanga ta marfa da chorba tona. Aywa. Camara. Ma munu be gouvernement in kono. Maudo munu meseka kuma munu kera ukanyama ofa no asimini shogeli kaseka kuma nula walia ka kechewa ubisheka la walia nasro munu ere afo ala walel kobol kono 1 de 2 ubisheka la walia nasro la nyinu munu kera ka dabora mali ere ka nyeta di kama ubisheka la walia nga shite tinu mena kuma do fo tipayeta kuma do fo sa Shogali kuma munu fo CNT ko ni fenu na iko ko plainte retiré l'homme olu ka recommandation qu'on a tun fora CNT olu tun olu wele bogo jeneka ko parce ni ko plainte retiré la o kuna fonu am se ka kala turu ala wa kala se ka turu o kuma la wa ni ko yuka plainte mumbe ay ni wa retiré la aywa kuma de do am télé de la voilà ni information non voilà na mesa oui ni ko wa retiré la voilà parce que olu tuma fo domina ani olu nale olu bolo be bara la bi o kuma te ka fo tuguni ne b'a fo nga retiré la parce que a kuma te ka fo tuguni ce n'est plus d'actualité quelque chose qui n'est plus d'actualité am ba fo te tuguni maintenant problème mi o de la iko ko mɔgɔ minnu bɛ gouvernement in kɔnɔ n ko u bɛ se ka baara in kɛ wa ne ko n k'u tɛ se ka kɛ parce que minnu y'u bila Sogɛli kuma minnu fɔ ko dantigɛli minnu kɛ ni ministre kan k'o lawaleya olu ka hakilinaw tɛ kelen donc a lawaleyali bɛ gɛlɛya kojugu a lawaleyali bɛ gɛlɛya wɔrɔ camanba de la par exemple quand tu prends le ministre des affaires étrangères o nana de pour que ka accord appliqué on sait que c'est lui qui est à l'origine de la signature de l'accord d'Alger le ministre Diop maintenant Sogɛli ninnu ka non mena bay moi je prends juste un exemple sur ça quoi parce que a bɛɛ b'a dɔn bi transition a point essentiel c'est l'application de l'accord ministre Diop nana o kama maintenant Sogɛli ninnu ka doléance la olu tun ko Sogɛli ninnu ko da accord in
u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini Ayiwa. u tun y'o fɔ maintenant ni e ko e ye chef ye bi e ko k'e t'o fɛ maintenant e mɔgɔ dɔ bila ko k'o lawaleya quelque chose ye fossé bɛ yen nɔ Zawo, mais fɛn dɔ don dɔrɔn kuma cɛɲi don k'a yira maliyɛnw na comme si vraiment u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ a sɔrɔ u tɛ se ka Ministre minnu kɛ en taara- réalité an bɛna ye k'a fɔ ko Ok, le temps kuma est kuma bɛ segin ma le temps est le meilleur Kamara, juge kuma ka di ye, mais kuma le bɛ temps segin est ma. le meilleur juge Zawo ministre minnu taara u bɛ se ka baara minnu laseli dantigɛli minnu kɛra Asimi ni Choguel fɛ u bɛ se k'u lawaleya wa? ne bolo o bɛ se ka lawaleya n'i ye mɔgɔ bila fɛn na tant que n'a ma tila la i tɛ se k'a tigi bisigiya k'a fɔ karisa i y'a kɛ i m'a kɛ i tɛ se ka jaabi d'a la jɔn k'a fɔ ko a tɛ se e k'a fɔ ko karisa tɛ se ka nin kɛ k'a sɔrɔ e m'a bila a la mais ni e y'a bila a la fana e ka tila k'a fɔ k'a tɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ a ma daminɛ fɔlɔ donc i ye jugement kolon kɛ o le bon jugement c'est d'attendre le résultat. Bon, parlant de l'accord, il a dit que le ministre Diop est venu pour... bon, pardon. À Koko Diop Nana, pour que cet accord appliqué. Non, moi je faisais partie de la commission de l'accord. La commission de l'élaboration du document. J'étais au département, j'étais le chef de cabinet par intérim. À Dona, je sais qu'il faut accord européen, Diop Massouama. Donc, Nikoko Nakoko appliqué. Oui, mais on sait que c'est Diop qui était à l'origine. Il était ministre à l'époque. Quand on a jugé Kassorema Blabara, Ima Yaka. Ni e jabi di karsa kan kasoro e ma do avec aminke ye kalontige. Donc on be mi fo mo yi. On be wati mina ko bi bela jeni benando amaka foko accord konna ko do be mun kan ka bayelema. Ulu be bayelema o. Problem to la. Aywa. O kapo e fana aye yoron do fo ka nyese sentema. Ne de la ka fo ni plateau kele nkaya. Ngo sentema ka ci. Ali Choguel kele premier ministre chef sentema ka ci. O ka plainte mi pumbe at se ka passer pourquoi? Parce que CNTB sigi waati min na bɛɛ lajɛlen welela ka na dɔw y'a kɛ bolokɔfɛn ye kɔfɛ de CNT sigilen o tilala ka nimisa donc o kɔrɔ ye ko minnu y'a kɛ bolokɔfɛn ka tila ka nimisa olu ta tɛ jamana ko olu ta ye yɛrɛ ko de ye donc CNT ka to nin cogo la parce que on veut avancer on ne veut plus rester sur place. Aïwa. Le Mali a besoin des gens honnêtes, des gens courageux et des gens engagés pour la nation malienne. D'accord. Non, moi, soyons francs avec les mots. L'accord, Diop n'est pas venu pour appliquer l'accord. Bassaro. Diop est venu, mais on va rectifier l'accord. Bassaro, cɛ minnu ni muso minnu sugandira ka kɛ ministre ye maaw do minnu bɛ se ka kumakan ninnu lawaleya wa Asimi ni Choguel ka kumakanw lawaleya wa? D'accord. Mais il y a un autre chemin fait que Zaoué quand il commence c'est très dangereux en fait. Dangereux en ce sens que ni ibe jamana ko de la. Accord ma foni question minéraux. Mais pour des questions majeures et madjenaï et clair qu'à tout signé au nom de l'État malien. C'est très dangereux comme information en fait. Parce que dans les principes normalement, ce n'est même pas les cas. Amato ni Bassaro Clara a eu réaction. Il y a eu quand même des corrections apportées. L'accord a été signé. Bassaro, c'est celui qui a signé l'accord au nom du Mali. Donc ni Amassam, je ne dis pas ni point minéraux, mais ni point majoraux. C'est très dangereux. Maintenant, c'est que Iga Ningala. Moi, je pense bien que Amepiro Minabi. C'est trop tôt peut-être pour juger l'efficacité du gouvernement Minousigira. Pour la simple raison que Neka Famia Lade, ministre aujourd'hui dans ce pays, a fait un fallait le président a permis de leadership, au lieu de mouvement de créer, moi, mi c'est fait, mais nous, il reste sur là. Ni la ni mini no sabati mais tout porte à croire que pour le moment un retard donc l'action gouvernementale va s'étaler sur quel objectif parce que sur quel côté dans les ça dit 45 jours au maximum comme 6 semaines je dis dans les 45 jours au maximum ko abena ka déclaration que CNT n'y maintenant au-delà les grandes lignes de sa politique abena au fond maintenant sur la base de cela gouvernement minimique même si les grandes lignes ont été déjà dégagées, notamment la sécurité, les assises, les élections et surtout la commission indépendante unique pour l'organisation des élections à venir. Donc je pense bien que les grandes lignes sont déjà dégagées, mais à la déclaration qu'on a pour pouvoir voir dans le je voulais préciser un point, parce que concernant l'accord pour la paix et la réconciliation, il y a eu des réserves. Mais si ces réserves ne sont pas enlevées, c'est-à-dire, si on a
n'a fɔra ko bon bɛn kama an k'an bolonɔ d'a kan le ministre est obligé de mettre sa signature. Ayiwa, o fɔlen kɔfɛ. Pro qu'on soit clair, sinon en réalité hakɛ to n bɛ ka ɲininkali kɛ fɔlɔ o de kuma kelen fana bɛ malidenw da bi ka ɲɛsin minisiri dɔ ma minisirimuso don hakili la ko ale garizɛgɛlen don dɔw o kumaw kɔni cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ a ka kan an fana ka kunnafoni di hakilina min bɛ aw la o ko kan ko o yɛrɛ ka laseli dɔw la ko kuma sigisigira a bolo dɔw y'a jira k'a fɔ ko baara in fanga t'a la yala ni maa garizɛgɛlen don ani minisiriya man kan transition kɔnɔ wa. Sidibe sɔnni ka kuma jaabi a fɔ parce que an ka Mali cadre bɛ fɛn dɔ kɛ je suis pas d'accord n'i ma sɔn fɛn o fɛn ma hɔrɔnya ni danbe n'i ma sɔn fɛn min ma i t'a signé wa i bɛ démissionner. On soit clair. Maintenant oui ayi non parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ f'an k'o fɔ ni n'a fɔra ni ale ko CNT cili b'an lasegin kɔfɛ an ka taa ɲɛfɛ. Galon ni fin kan n'a bɛ min ɲa ye non galon non c'est faux non tout a été violé Pro je suis désolé de le dire CNT sigi la tout a été violé et puis k'u ye mɔgɔw wele tiɲɛ tɛ u y'a sigi cogo min ka d'u ye parce que marifa b'u bolo u taara min ka d'u u taara o de sigi voilà donc ka n'i ka ɲininkali la moi a priori mais muso garisɛgɛlen mais o ye ne bolo o ye hɛrɛ de ye. O a man ka lagosi ko parce que a garisɛgɛlen don an hakili b'a la hali faransɛw ka minisiri dɔ garisɛgɛlen tun bɛ a ye baaraw caman kɛ a garisɛgɛlen tubabu bon an b'o ye tubabu fɛnw na maintenant incident min kɛra moi je vais au-delà de ça c'est-à-dire que c'est pour un signal fort à l'endroit de nos autorités an ka Mali ɲɛmɔgɔ Mali marabagaw kunnafonidilaw bɛ yen ni aw bɛ activité kɛ a ye taa kunnafonidilaw nɔfɛ. C'est-à-dire vidéoman koni vraiment wagati sera u k'a dabila parce que n y'a sɔrɔ kunnafonidila professionnel tun bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnnaw tun tɛ kɛ il faut qu'on soit clair bi n'i ye département fɛn fɛn ta a département presque an minnu ye kunnafonidilaw ye an bilanen don kɛrɛfɛ bɛɛ bɛ taa vidéoman ɲini i bɛ taa sɔrɔ téléphone de sigilen don 10-15 maintenant e bɛ min fɔ a tɛ traité a bɛ filer de en boucle mais wagati dɔ sera fo an ka au niveau dɔ la fo u ka faamu mais o bɛ taa ne sigilen sɔrɔ n ka da la n ka gɛrɛn na ka vidéo kɛ je peux comprendre parce que ne bɛ ka kuma fɔ ne bɛ ka kuma n yɛrɛ tɔgɔ la n tɛ ka kuma mɔgɔ si tɔgɔ la mais n'i bɛ ka kuma jamana tɔgɔ la a ka kan i k'o kɛ cadre dɔ kɔnɔ cadre plus professionnel hali ni flou bɔra la peut-être a flou bɛ la clé donc ça c'est une leçon à l'endroit de tous les ministres hali président u bɛɛ b'a la parce que n'i taara e yɛrɛ ye kunnafonidila e tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ donc olu de kɛlen don k'u ta k'u yanga sanfɛ u bɛ voyager n'u ye u ka activité la u b'olu de wele u tɛ kunnafonidilaw yɛrɛ wele donc ni n'a ɲɔgɔnna ninnu kɛra ne b'a fɔ n ko c'est très bien ça les apprendra comme ça prochaine fois u b'a dɔn min bɛ se la. hakɛ to i bɛna funɛ Wasije ka affaire la ko a garizɛgɛlen don o kuma cayara ani ko kuma sigisigira a bolo salle kɔnɔ fana. Baru i bɛ hakɛ to n bɛna. non franchement wagati t'an bɔ bilen non wagati t'an bɔ Kamara to n ka ɲininkali kɔnɔ non to n ka ɲininkali kɔnɔ hakɛ to n ka ɲininkali kɔnɔ voilà non on ne revient plus sur ça allez-y wagati banna kosɛbɛ. Moi je pense que le fait que la bonne dame qu'elle soit a ka kɛ a garisɛgɛlen ka kɛ du moment ni a tɛ a ka baara affecté peut-être que a ta yɔrɔ la parce que fili kɛra ka ban donc an bɛ nin bila dɔrɔn ka kɛ ji bɔnnen parce que du moment n'a taara n'a sɔrɔ a tun dɔnna k'a ta kan est-ce que o ɲininkali wala ne yɛrɛ b'o ɲininkali kɛ est-ce que peut-être que maa minnu y'a suganti est-ce que olu tun y'a dɔn k'a fɔ k'a garisɛgɛlen don bon point d'interrogation n'o tun dɔnnen tɛ ou bien n'o dɔnnen tun don là o ye question wɛrɛ parce que n'i ko k'i bɛ nin question développer i bɛ don dans la question même de la divinité parce que ala ye garisɛgɛ ni fɛn ninnu o bɛɛ ala ka ko ala de wala donc moi je pense que du moment n'a kɔni tɛ fɛn cɛ a ka baara ye on sait quand même que congé de maternité ni fɛnw bɛna se transition bɛna sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ congé la transition bɛna kun cɛ ni an ye délai transition n'an y'o respecté o bɛna sɔrɔ ale bɛ congé la bon est ce que mɔgɔ bɛna sɔrɔ a nɔ na k'a ka baaraw n'a kɔni t'a ka baara affecté moi je pense que bon voilà c'est une question de Zao kuma in kɔni a cayara Malidenw fɛ kosɛbɛ non an fana ka walawalali kɛ non ne bolo nin yɛrɛ man ka kɛ kuma ye a man ka kɛ kuma ye kun jumɛn na muso danbe fɔlɔ ye furuso kɔnɔ den ka cɛ bonya ka den sɔrɔ cɛ ye donc vraiment an kana don vie privée dɔw la quoi an k'o bɔ a la min ye a sugandili ye ka kɛ ministre a bɛ se ka kɛ parce que a lasiritɔ don non lasiritɔ ko tɛ o
maa bɛ lajɛ de i bɛ se ka baara min kɛ k'i bila la mais bɛɛ bɛ fili c'est-à-dire ne bɛ fɛn min fɔ Mali kɔnɔ bi fɛn kelen bɛ Mali faama bɛɛ lajɛlen na ministre yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ hali directeur de service a b'a la les systèmes de communication ne sont pas efficaces n'i ye an ka faama caman ɲininka o b'a fɔ ko n mako bɛ journaliste la k'a kɛ n ka chargé de communication ye mais journaliste dan tɛ reportage dɔrɔn ye o ka ministre taara nin yɔrɔ in na k'o ja ta ka n'o bɔ télé la ou bien k'o kumakan tɛmɛ radio la o tɛ o communication t'o ye communication ye fɛn min ye communication ye baara dɔ de ye e de bilalen bɛ jɛnkulu dɔ kunna e kan ka jamana ka i ka faama ka ko jɛngɛnɛw latilen ani ka faama bilasira ko ɲuman ani kɛrɛfɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dɔ fɔ i ka faama ma ou bien i ka département ma ka se k'olu corriger k'olu soigner la communication est faite pour soigner l'image de marque du chef. Exactement. Ce n'est pas seulement le ministre, ce n'est pas seulement le président, mais du chef. Donc, aujourd'hui, si tu remarques, la plupart... Ayakato. Mokotama bey bi fama na niye Mali re fama jatemne ka bi morbo kle la foko na bla bila. Au cas système de communication de obi. Parce que kuna fon te dia di chokola. Mo no beta ka bla kuna hal ni journaliste ou de journalistes avérés des agrégés. Ibta sur notre communication là. Et pourquoi la seliga ka kene mouye, c'est ça. Ka sa ou ke mouye Mali fama bebe bla erreur là. Au cas système de communication de kama. Akoko wadi je fil là. Oui, a fil là. Parce que a cas système de communication de ma barake. Ale ka solili min bɛ a ka communication kunna k'a fɔ ko an ka kunnafoniw di ka ministre bilasira ko ɲuman ni olu ma se ka gɛrɛ ministre la ka kunnafoni ɲuman di a ma k'a fɔ bon n'i taara jamana i kan ka nin fɔ i kan ka nin fɔ i kan ka nin fɔ mais fili bɛ yen ka ban donc n'i y'a jateminɛ au Mali c'est le mal le plus récurrent de tout le système de fonctionnement de la fonction publique au Mali. Ok, Basaro e mon famu eni kuma nin bɛɛ kɔfɛ. Mais ça faut follow quoi parce que ami faut c'est très important que en jamana connaît l'état maintenant que on fasse la différence entre un communicant et un journaliste. Bara kilonte métier kilonte. Donc merci beaucoup. Un communicant c'est sur l'image de la personne. Maintenant qu'est-ce qu'il faut comprendre? Je crois que Barou interson hakila souvent en fait. C'est regrettable mais Mali a été son hakila. Aujourd'hui, nous mettons Fune Djalagibi, surtout dans la vidéo Koroye. Mais eux, ils ne savent pas que Chini, il peut aussi être rattrapé par où il regarde propre la bière. Voilà, merci. C'est ça tout le problème, en fait. Pratiquement depuis Facebook, surtout vidéo direct, Mourochama se rend compte que Ouka Kunukuma Beko rattrapé bi. Mais au tega ala on bali en munumbe bi si on n'a pas de responsabilité quand kuma quand on fallait en se disant que Chine a bifo le besika RMN Chine c'est très grave. Maintenant est-ce que il y a un CV, il y a des comme on appelle kalanobe quand un minke pour être ministre. Moi je pense que un ministre c'est un poste politique. C'est juste une question de leadership. C'est-à-dire est-ce que Momindo aka famille avec seka mko munumunu kado asagona pour que département mais seka isago soro c'est-à-dire ka taganya sur aka siglawa au Kouborodla. Et je pense que sur ce plan, elle a des atouts qui ne sont pas négligeables. La dame, je la connais bien. Founeye, sans pour autant rentrer un peu dans les trucs, Founa Borabamako, faut Kidal, Katseme, Fougata, Algérie, ambassade là, par la route au fait. Et je pense que sur ce trajet, elle a même perdu une grossesse. C'était dans les années 2017-2018. Elle a même perdu une grossesse au Serenga. Mais Malien, Djolibé, Moussoumi, Meseko, Kenny, Djamana, Djanyete. Ce qui est sûr, c'est que peut-être que à fait là, nous et Djamana mais bien mais condition mais à Kadaï. Na Kadaï, on pense que sur ce département même na Ragri, parce que il faut comprendre que promotion de la femme en sport ou les départements mais nous a galani département bayé pour la simple raison que ini moko be barake ka contrôle tem moko menuka. Souvent qu'ils sont même pas financés par l'État. Noyé pour le ONG ou la fédération du FEN. Donc c'est le département le plus compliqué. Donc il faut trouver assez de technicité pour pouvoir que Kasega minunga baraga no kudo isagunada. Je pense que wakati corona ko sebe mais ñinga laba 30 secondes ambo di bema yen temu clé tandi shogelma ko ki chogorobe wala ka yani luka ko damne revendication d'amener et bien mon femme UNTMK au délai de 10 jours de grâce là. Bon et Sylvie sincèrement sans langue de bois ne kibara nous mais au kibara de toro kata grève là o beka ake wakati tout là mo sika fo UNTM ka fo am gela la UNTM kata grève là grève c'est un droit pour tous les travailleurs mais kuna fo nous mais 10 jours ko là
On nous a dit dans un premier temps qu'il y ait 2 mois de 2 mois à 3 mois. Maintenant, gouvernement sigilé, ko olu sinado ira gouvernement na au koso olu a que 10 jours. Mais olu consultera au côté du gouvernement. Mais ni côté du gouvernement, mo wore consultera du gouvernement et ko muna o du gouvernement. Mais au final ka gele ça dé. Mo ntamugo du ati chongonyana, on ngana juare. Mais qu'on soit clair. Maintenant, UNTM be kana ni famike. C'est droit pour eux, nous, qui a fait, au Mali, gouvernement, comment fait, qu'a fait, amta grève là. Maintenant, ne comment fait, c'est un droit, ou gata grève là. Mais où est-ce qu'il faut? Tiens, au Kunkama. Non, UNTM, vraiment, ils doivent mettre beaucoup d'eau dans leur vin. Jamana, ils m'ont retenu là. Ni aquatique doit là, ni aquatique au gouvernement, ni m'aura de la gouvernement. Non, ni aquatique doit là, ni aquatique doit là, ni m'aura de la gouvernement. Mali, on l'outaya. Non, mais c'est ça. Donc, Mali, on l'outaya. Donc, on l'outaya aussi. Si le mec a un doigt là, Camara a un doigt là, ni pas d'eau de là, Aïwa, Camara, UNTM ko Clétan, mais Choguel. Bon, Clétan, oui, Clétan, il faut, Agname. Ni UNTM ka laɲiniw lagɛ ka kɛɲɛ ni baara wɛrɛ bolodacogo ye sabula u tun ye baara in sonsori parce que gouvernement tun tɛ yen u ni mɔgɔ tun t'u ɲɛfɛ u ni mɔgɔ min bɛ a kuma fɔ u ko ko bon u bɛ wagati dɔ ta kalo 2 kuma fɔra maintenant gouvernement sigilen u ka laɲini u ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u ye kuma caman fɔ kuma caman fɔra a kuma ninnu caman ma bɔ kɛnɛma a kɛra sokɔnɔ kuma ye maintenant dire que bon ko u senna dɔ yera la o kuma in ne kɔni ka jate la parce que ni fɛn min fɔ u ka katili ye kuma min fɔ c'est vrai i b'a ye k'a fɔ a i n'a fɔ u ka kuma la i n'a fɔ u provoquera quoi parce que olu ka senama ye fɛn CDM ne olu donna la maintenant olu ɲininkara olu ko k'u tɛ don gouvernement bɛɛ ni hakilinata de don est ce que premier ministre ye choix in kɛ pour que ka INTM o b'a kun bɔ ka délai bɔ 2 mois la non o t'o kun bɔ ayiwa Zawo t'o kun bɔ bon ne bolo k'a fɔ ko an bɛɛ bɛ jamana in de kosɔn an bɛɛ ka hami ye jamana in de ka ɲɛtaa ye ni grève min bolodalen filɛ k'a fɔ ko tile 10 dilen don ne bolo tile 10 man ka di kalo 2 fɔlɔ min fɔra an ka t'o kan adamaden hɔrɔn n'i ye kuma min fɔ i kana b'o kan i siriyɔrɔ la i ma min fɔ i fɔndɔ la kana fɔ kelen gouvernement min sigira sisan k'a fɔ ko senaw donna kɔnɔ ou bien senaw ma don kɔnɔ n'an bɛɛ ko k'an bɛ Mali de kɔ k'an bɛ Mali de ka ɲɛ fɛ an bɛ Mali de ka ɲɛtaga fɛ o man ka kɛ baasi ye maa si ma ni e y'i ka kɛlɛ ta ka a da o yɔrɔnin kan i ye fili kɛ ka sababu kɛ nous ne sommes pas là dans une guerre syndicale sinon les revendications de l'UNTM o ye revendication min kɛ badaw tile la olu ye logique ye mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna le pays a besoin d'avancer et on n'a pas besoin de guerres intersyndicales. Franchement, je pense bien que comme l'autorité autorité ou Philippe Baroque, oui, c'est-à-dire et même créer le précédent. Oui, je n'en sais pas encore donné kata 18 août nous fait. En bas, article 39, article 39 mise en œuvre fin à Siena sur pratiquement le gouvernement goûté, c'est-à-dire à mise en œuvre à Siena sur le gouvernement. Donc l'État même a créé un précédent au fin. Or il faut toujours exactement, il faut toujours un gouvernement pour que Baradobe Koulou négocier, pour que Baradobe Koulou surtout que UNTM ngani grève mais jumen no fait. Accord parce que accord acceptera déjà par le gouvernement précédent. Maintenant, mis application au délai nous fixera, au dépassera. Donc, du moment qu'on dépassera, grève illimité tarot. Les ont dit qu'ils l'ont suspendu. Je trouve regrettable au fait, c'est-à-dire les 10 jours sont regrettables parce qu'à d'autant plus que un gouvernement sénabi ou une consultation là jusqu'à preuve du contraire, comme Kamara l'a dit, ou seulement yara là, moi je ne dirais pas le mot, mais les 10 jours, les 10 jours, en 2 secondes, les 10 jours sont trop justes pour un central syndical aussi important comme l'UNTM à l'époque, Ben Maouloud est rentré dans le gouvernement, mais étant secrétaire général adjoint de l'UNTM. Donc, mais on n'a pas décrit. Il va être précision, il est dans Angabi, Djamouka, 7 sur 7 là. Angamaoulele, Bouakar Païtaou, journal aujourd'hui. Zao Ahmed Bama, journal Le Coq, Bassaro Aydra, Amadou Kamara sur Flat TV. Ambe Folila se Issa Kabama, Yanga Soka Ofe, Niwatina, Okambe, Anyona Warema. Renouveau FM.